بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال إنك تأتي قوما أهل الكتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنها ليس بينها وبين الله حجاب. صحيح ابن ماجه. Mu'adh radiallahu anhu a dit, le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam m'a envoyé en mission au Yémen. Il me dit, tu vas te rendre dans une communauté des gens du livre. Invite-les à attester qu'il n'est de divinité digne d'adoration en dehors d'Allah et que je suis le messager d'Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. S'ils acceptent de l'attester, fais-leur savoir que Allah leur a prescrit 5 prières, de jour et de nuit. S'ils acceptent cette prescription, annonce-leur que Allah a imposé une aumône qu'on prend de leurs riches pour les redistribuer entre leurs pauvres, zakat. S'ils acceptent cette imposition, garde-toi de toucher à leurs biens précieux et crains l'invocation de l'opprimé, car il n'y a entre elle et Allah aucun voile. Hadith rapporté par Bukhari et Muslim dans le livre Riyadus Salihin, le jardin des vertus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala tanu amba barakada. Amba yini alafe alakan kanda alakan jidi kandala. Alakan labanye alakan kishi kaburu geleyama alakan kishi lahara geleyama alakan kishi jahannama tasmama alakan do akal jine kono naka hinai. Amma yini alafe firdaus jannatul firdaus alakan be do akono. Alakan duskun furake alakan duskun kenya alakan duskun alaka senya alaka nɔrɔya fɛn fɛn bana ye an dusukun kɔnɔ ala ka bɛɛ bɔ ala k'an furakɛ ala k'an kɛ ala sago ye ala kana kɛ sitana sago ye. Bi hadisa Ibn Abbas radiyallahu anhu ako ala ka nabi ɲuman sallallahu alayhi wa sallam بعث معاذا إلى اليمن أي معاذ جي كتا يمن فقال أي كنتو إنك
تأتي قوما أهل الكتاب فادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. إبترى مغودما مني كتاب مغوي إكو ولي كتا شهادما كو لا إله إلا الله تيجي ولتي مين أنا بطفو على كلمبي وأني رسول الله كني على تشيدين فإنهم أطاعوا نو ويلبتني لا نيو سنانيما iku la dunia ko alaye farda duru sili farda duru alaye o farda uma alaye o wajibiyaw kan dongodo fi kulli yawmin wa layla dongodo tile fɛ ani su fɛ fa inhum ata'u lidhalik n'o sɔnna n'o y'i labato k'i k'u ladɔnniya ala y'a farda o kan ko an ka saraka an ka jakata ka bɔ o ka nafolo la ka di fantanw ma n'i y'o sɔnna nin fana ma fa iyaka wa kara'ima amwalihim mbima kana maga u ka nafolo senuma la wattaqi da'wat al-mazlum i ka siran maa tɔɲɔlen ka duwawu ye fa innaha laysa baynaha wa bayna Allah hijabun ka d'a kan laysa baynaha wa bayna Allah hijabun maa tɔɲɔlen ale ka duwawu ani ala cɛ ko hijabu tɛ yen ni hadisa nin bɛ ibn Majah kɔnɔ Sheikh Albani sɔnna ni hadisa nin ma balimaw an ka kalan la laɲini saba de b'an bolo a fɔlɔ o de ye at-ta'lim l'enseignement l'apprentissage apprendre ka kalan kɛ o de y'a fɔlɔ ye k'an ka dɔnniya k'a jidi o de y'a fɔlɔ ye aqul rabbi zidni ilman a filanan o de ye at-tatbiq al-amal o de ye an ye min kalan an ye min lamɛn sisan an ka baara kɛ n'o ye an k'a labara an k'a lana an ka ɲɛnamaya kɔnɔ jaza'an bima kanu ya'malun a sabanan o de ye at-tabligh k'a lase la transmission transmettre le message d'Allah et le message du prophète sallallahu alayhi wa sallam an ye min kalan an k'a lase mɔgɔ wɛrɛw ma ala ka ciden a ko sallallahu alayhi wa sallam ballighu anni walau aya transmettez de moi ce fut un message a ye lasili kɛ ka bɔ ni kira ma hali n'a kɛra aya kelen pe de ye i bɛ kɔnna aya kelen pe de dɔn i kana k'a lase i bɛ hadisa kelen pe de dɔn i kana k'a lase n balimakɛ n balimamuso
ni hadisan la fana an bɛ min kalan ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam a ye mu'adh a y'a ci ka taa yaman. Yemen o ye arabu jamana dɔ de ye a ka surun maka la, an b'a fɔ français kan na l'Arabie saoudite. A ko k'a bɛ taara mɔgɔw ma mun ye ahlal kitab, les gens du livre, o ye mɔgɔw de ye mun ala ka kitabu b'u bolo, o ye mun de al-injil, ala ye min jigi Isa alayhi salam kan. Français kan na o b'a fɔ ko la Bible. Donc n'a taara olu ma a k'u wele fɛn fɔlɔ min na o de ye ka seereya a tester ko la ilaha illallah, tigi wɛrɛ tɛ yen fo ala. La ilaha illallah, danbaga wɛrɛ tɛ yen fo ala. La khaliq illallah, la ilaha illallah, la malik illallah, masa wɛrɛ tɛ yen fo ala kelen pe. Wala raziq illallah, garizigɛ masa wɛrɛ tɛ yen fo ala kelen pe. La muhyi la mumit illallah, mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka ɲɛnɛmaya di, mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ lasa, ka mɔgɔ lafatu, ka mɔgɔ ni minɛ fo ala kelen pe. La ilaha illallah, la ma'abuda bihaq illallah, foyi le tɛ yen min ka kan ka bato fo ala kelen pe. Ale kelen pe le ka kan ni bato ye, ale kelen pe le ka kan ni bato ye. La ilaha, foyi le tɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ kɛnɛya, min bɛ se ka mɔgɔ sutura, min bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ, min bɛ se ka mɔgɔ bɔ gɛlɛya kɔnɔ, min bɛ se ka mɔgɔ kɔrɔta, min bɛ se ka mɔgɔ majigi, illallah fo ala kelen pe. La ilaha illallah. N'i y'o sɔnna o ma ka sɔn fana ko Muhammad ye ala ka ciden laban ye, an kana ka to ale de kɔ, ciden wɛrɛ tɛna Muhammadu kɔ, ale de ye a laban ye. N'i y'o sɔnna o ma, o kɔfɛ sisan i b'a f'u ɲɛna ko ala ye farida 5 ala y'a wajibi o kan. Seli farida 5, fajiri, salifana, lanzara, fitiri, sagafo. Seli farida 5, fajiri, salifana, lanzara, fitiri, sagafo. N'i y'o sɔnna o ma, o kɔfɛ i b'a f'u ɲɛna fana ko ala ye fana ye jaka fana wajibi o kan. Jaka san o san silamɛ bɛ jaka bɔ n'a se b'i ye. N'i ye nafolo dɔ garder i mako ma k'a la fo kana san dafa, donc a bɛ ɲini i fɛ i bɛ fantɔnw ka ninyɔrɔ bɔ ka d'u ma. O ye farida de ye, o tɛ sunna ye dɛ, o ye farida de ye. N'i m'a kɛ dɔrɔn lahara i bɛ jeni, ala k'an bɛɛ kisi jahanama tasuma ma. N'o bɔra yen sisan, a ko Mu'az ma a kana mɔgɔ ka nafolo la dɛ. N'o ye jaka bɔ dɔrɔn a y'a bannen ye, a kana mɔgɔ ka nafolo la, sinon ko n'o ye dugawu kɛ a kan ko ala bɛ dugawu minɛ, n'o ye ala wele a kama ala b'a minɛ dɛ. Donc n balimaw, ala ye ciden, a y'a ka ciden ci Mu'az, ciden sallallahu alaihi wasallam a y'a ka ciden ci min ye Mu'az radiyallahu anhu ka taa dawa la, ka taa dawa kɛ. Donc nin fana ye dalilu ye ka yira k'a fɔ ko silama i kana k'a ka dawa de la. Mais bi ni mɔgɔ min bɛ taa dawa la bi, a nana kɛ fɛn wɛrɛ ye mɔgɔ bolo. I bɛ ka denbaya to yen, i bɛ ka baara to yen, k'i bɛ taa dawa la, o ye mun fana ye, o ye nin ye, non, nin dalilu filɛ nin ye, kira ye Mu'az ci o,
kila tu bese ka fo Muaz ma ika to ando ika ala bato. Mais non, ay Muaz ki kata Yemen. Kata dina la si on fana ka dina la si lembal mo. Ala kan bende ala kan kandala kan jiji kandela. Ala kan labaya. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ني صومدان لا أي حدثك الحديث أي كلامكو لك تشيدي أي معاذ ابن جبل أياتي كتا يمن أياتي كتا دعوة كتا مغو ولي كنا ألما معاذ درونتي ala ka ciden a delila fana ka Khalid ibn Walid a delila k'o fana ci ka taa Yemen ka taa da'awa la ka taa mɔgɔw wele ka na ala ma ale taara wagati min mɔgɔw ma tubi ala ka ciden y'a lasigi ka Ali radiyallahu anhu ka y'o ci ka taa ale taara da'awa la Hamdan mɔgɔw tubila ka don silamɛya la fo ciden ten turu kɛ as-sujud, la prosternation k'ala tanu. Donc mɔgɔ hakɛ min cila ka taa Yaman, le Yémen, Muaz, Khalid bin Walid ani Ali, voilà ninnu de cila ka taa Yemen ka taa da'awa la